No. Una volley jumere be jamana ngono de. Amala donna k'a fɔ bi avril kalo tile 9 san 2021 min ye kunnafoni n'an y'a daminɛ an b'a daminɛ Debeto King na. Debeto King ni i y'a ta k'a lajɛ ale maa ye maa min ni a kɔni dɔnnen don ni arapunijɛ ye. Arapunijɛ ye jumɛn ye? Ka arapu yɛrɛ kɛ i n'a fɔ tubabu nanzaraw b'a kɛ cogoya min na yɛrɛ maaw la olu b'a kɛ cogoya mun na. Debeto e ko ani ka dɔ cɛba min bɛ yen n'o ye tali kɛ Didibe ni ale Kifino Biti cɛden ye. Kifino Biti min ni a bɛ Abijankaw fɛ yen. Didibe ka video laban min ni a y'a kɛ a laban na a kɛra i ka dɔn Iba One yɛrɛ de ka concert kɔfɛ dɔrɔn tile 2 min ye Didibe ye a bɔra ni video dɔ ye bawo Iba One a taalen Palais de la Culture Abijankaw fɛ a taalen Abijankaw ka Palais de la Culture kɛ i n'a fɔ lahara bɔlɔnba o ma bɛn i ka dɔn Côte d'Ivoire artiste dɔw ye o kɛlen min ye besi kɔni kɛrɛra kuma in kunna k'a fɔ ko Iba bɔra yan ka taa Palais fa i ka dɔn Abijankaw fɛ a kuma cayalen i ka dɔn Didibe ale kɔni bɔra ni nin video in ye a ye video in kɛ Iba bɛ arape cogoya mun na o kɔrɔ ye jumɛn ye Iba bɛ arapu kɛ cogoya mun na Didibe ye arapu kɛ o cogoya kelen de la n'o ye teliya ye bɛɛ lajɛlen min Iba One dɔn ni teliya ye i ka dɔn arapu yɛrɛ la farafinna yɛrɛ bunankun kɔnɔna na o teliya min ni Didibe a kɛ a teliya laban na Didibe kɔni ko ale bɛ se ka arapu kɛ tan ko nka ko wari t'a la dɛ ko de kama ale bɛ ko wɛrɛw kɛ a bɛ arapu cogoya wɛrɛw kɛ a bɛ dɔnkili wɛrɛw da o bawo ale kɔni bɛ se ka arapu teliya yɛrɛ la i n'a fɔ Iba One b'a kɛ cogo min na nka ko ale ma o ma baw ko wari tɛ a la a ka kuma laban na a y'o de fɔ ni kuma in fɔra ka kalo damadɔni kɛ walima i ka dɔ dɔgɔkun damadɔ yɛrɛ Didibe nana Mali la dɔgɔkun tɛmɛnen a mana tɛnɛ a nana ka anniversaire de ɲɛnamaya Mali yɛrɛ la yan a nana ka anniversaire kɛ i n'a fɔ san tɔw la a b'a kɛ cogoya mun na a bɛna wa ni wari kasabi caman min segin kosɛbɛ ka d'a kan an ka faama minnu ni u b'u wele ko faamaw olu bɛ i ka dɔn wari kɔni lajɛli a labila kosɛbɛ o de la min ye Didibe san o san a b'a kanu ka n'a ka anniversaire kɛ Mali la a nalen ɲinan ta la waati min na ani i ka dɔn anniversaire kɛnɛ kan n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sifin kɛnɛ dɔ kɔnɔ n'o ye boîte de nuit ye ni cɛ fila Didibe kɔni min ye Debeto ye ale ni Didibe u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan Debeto n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a welela maa min fɛ o de ye Talibi ye Talibi yɛrɛ maa min ye Didibe bisimila fɛnɛ o kɛra o Talibi kelen de ye o de ye i ka dɔn Didibe bisimila a n'a muso u taara Didibe kunbɛn ka bɔ kabini aéroport fo ka na u jabala la o kumana min ye nin boîte in kɔnɔ maa caman tun bɛ yen min ye Debeto ka prestation kɔnɔna na Debeto kɔni a fana ye teliyaba kɛ rapidité yɛrɛ kɔnɔna na rapu la ka juriti dumanba kɛ i n'a fɔ Iba One b'a kɛ cogoya mun na a laban na a tilala ka Didibe ka kuma ɲɔgɔnna fɔ k'a fɔ ko ale bɛ se ka rapu kɛ tan ko wa ko wari b'a la ne bɛ se ka rapu kɛ tan wari b'a la o kɔni o ma kɛ e ko Didibe ka kuma contraire ni Didibe ko ne bɛ se ka rapu kɛ tan tɔ nka wari t'a la min ye i ka dɔn Debeto ko ale bɛ se ka rapu kɛ tan wa i ka dɔn wari bɛ a la numu maa fila mɔgɔ dɔw y'a jigiya k'a fɔ ko nin ko in a ma bɛn Didibe ma wa min ye Debeto ani Didibe e ko a wɔrɔ la k'a fɔ ko balimaya walima siniya k'a fɔ k'u y'a kɛ o de kama walima kulonkɛ dɔ k'a ma kɛ kulonkɛ yɛrɛ kɔnɔ koyi nin kɛra i ka dɔn ko kɔnɔ ko min ni Didibe ni i ka dɔn Debeto kɔni tun bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ Didibe wa a ma bɛn Didibe ma ka d'a kan min ye Sidiki Jabate ale tun bɛ yen wa ale yɛrɛ ka dɔn Didibe ale a kɔni a hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka a kɛra maloya ye wa min ye Sidiki Jabate kɔni ye kumaw fɔ ka se ka a hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka fara Talibi yɛrɛ kan wa nin kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw kun kelen don ka nin kuma kɛ bɔlɔlɔ fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ kuma ye bɔlɔlɔ sanfɛ min ye Debeto kumana a ko kan a kɔfɛ Debeto ye mun fɔ ani kuma de tɛmɛna ani a baaraɲɔgɔn n'o bɛ tali kɛ Fresh Biz ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn an bɛ to k'a ka son jouer yan nɔ a bɛ États-Unis Miami a n'o ka kuma kɔnɔna na video direct la a ye kuma in ɲɛfɔ a ko ale tun bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ o ye jumɛn ye a tun bɛ fɛ k'a yira Didibe la k'a fɔ ko rapu Mali la yan nɔ ko n'a sɔrɔ wari t'a la Côte d'Ivoire ko wari bɛ a la Mali la yan wa olu bɛ ka wari sɔrɔ a la wa min ye rapunijɛ k'a kɛ ale bɛ se o la wa Mali la yan nɔ k'a yira la k'a fɔ ko i ka dɔn u bɛ ka wari kɛ sinon k'a fɔ ko wɛrɛ ou bien k'a fɔ ko kɛlɛ ou bien banque dɔ de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ foyi a ko ne nin kuma in fɔ wa o ko k'a fɔ k'a kɛra basima ye u ni ɲɔgɔn cɛ walima k'a kɛ kɛlɛkɔrɔ walima ko kilasi hakilina k'o fana kun tɛ a kɔni tun bɛ fɛ k'a yira la dɔrɔn ko nin ko in kɛra wa wari b'a rapu la Mali kɔnɔ yan nɔ
nin ko in o kumana ni ne tɛmɛna i ka dɔ debeto ni didebe ni ɲɔgɔn cɛ o kumana an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔr'o la nin ye kibaruya dumanba ye koyi min ye an ka cɛba min bɛ yen Dawudabugukaw fɛ yen n'a ye Mali sɔrɔdasiw fasada don tɛmɛnenw na min n'a kɛra fasa dumanba ye armée malien n'o ye Lezi Buza ye hali n'a sɔrɔ a mankan sumana kosɛbɛ ka da lahala caman kan ka da ka baaraw yɛrɛ tagabolo kan kumana min ye arapu kɔni o nɔgɔyara kosɛbɛ a bolo nka hali bi n'a ka biya a bɛ to jamana yɛrɛ ka kow la min ye Lezi Buza ye kari tɛmɛnen ani k'a dɔn a furumuso kɔni taar'u tɛgɛ da mana na kɛra nisɔndiya kɔnɔ rappeur caman tun bɛ a kɛnɛ kan showbizman caman tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se animateur caman ma minnu kɔni taara nin ko in ɲɛnamaya Lezi Buza a n'a furumuso ɲuman in bolo furumuso tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ wa furumuso in yɛrɛ fana y'i sen don kosɛbɛ Mali rap ko la bawo a yɛrɛ fana tun bɛ animation kɛ Énergie FM sanfɛ waati min na Obiti ni i ka dɔn Ashanti ni mɔgɔw hakili bɛ a la ni Obiti o tun bɛ i ka dɔn Énergie rap ɲɛnamaya Énergie FM sanfɛ a tun bɛ kɛ mercredi ani sibiri o tuma Ashanti ni Lezi Buza n'a ma ɲa k'a fɔ rap de u ɲɛsin ɲɔgɔn ma alhamdulilayi tare ninnu kɔni u kɛra i ka dɔn ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn kisi fo habu an bɛ dugawu kɛ ala ka furu ni si bɛn ala ka kɛ sima fila ka furu ye. N'an bɔr'o la Yusuf S Traoré ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Talibi a hakilina jiginna aw b'a kalama min ye Talibi ye i ka dɔn a sen kɔni kun bananen don sen bana in ma sɔrɔ k'a fɔ ko a ye ko kura don min i ka dɔn sen karikɔrɔ dɔ tun bɛ a nɔfɛ sen karikɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ a ka concert belebeleba dɔ senfɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Bala o de kɛra sababu ye ka i ka dɔn Talibi yɛrɛ sen kari o senkari kɔnɔ y'a ta k'a lajɛ san caman kɔfɛ min senkari a kɔni dimi wulila u taara lajɛ ka radio kɛ i ka dɔn basi wɛrɛw yera la u kun y'olu fara ɲɔgɔn kan ka platiri kɛ a la nka dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Talibi a la tare a taara wa platiri bɔra a la Talibi kɔni a yira k'a fɔ ko wa ko nin ye kosɛbɛw daminɛtɔ ye kosɛbɛw bɛna daminɛ hakilina min bɛ a la n'o ye 26 mars ko ye ko wa ko a t'a bila pewu f'a ka i kunda 26 mars kan o tuma Talibi e ko n'o y'a sɔrɔ ŋunuŋunubaw cayara wagati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko ani cɛba min ni a n'o ye baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ kabini génération rap respect e ko a hakilina ma bɔ olu maa fila yɛrɛ de la n'o bɛ tali kɛ Benaflo ani Talibi la ko ninnu kun kɔ donnen don ɲɔgɔn bolo ninnu kun tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ ka sababu kɛ lahala dɔw ye nka alhamdulilayi rabbil alamina tare bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko ninnu fila seginna ɲɔgɔn ma wa an y'a ye video la Talibi bi bɔ a bɛ freestyle kɛ Benaflo ka produit dɔ kan min ni a kan ka bila ka di aw ma ala tɛna mɛn mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko e ko nin tɛ tare e ka ɲɛsin Talibi ma wa bawo kabini waati jan n'i y'a ta k'a lajɛ kabini ani Benaflo bɔra ɲɔgɔn bolo ka se fo bi ma mɔgɔw kɔni ye fiɲɛba caman sɔrɔ a ka ka dɔn baara taabolo la mɔgɔw kɔni ye ɲininkali kɛ o sera ka kɛ cogo di Talibi maa don maa min n'a bɛ se dɔnkilidala kosɛbɛ nka maaw kɔni dafala nin ye ɲɔgɔn ye adamadenw bɛ ɲɔgɔn dafa de n'i ye tali kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ko ninnu fila de bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ wa Talibi ni Benaflo ko mɔgɔ bɛ se ka fɔ bi ko nin y'u sigilen ɲɔgɔn ma wa ko u bɛna ko kuraw daminɛ ko min ni a bɛna kɛ tare ka ɲɛsin u ka fanu bɛɛ lajɛlen ma kabini génération rap respect kana fo 2012 mankan kɔnɔna na kana se fo bi ma ko mɔgɔw bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko nin ye tare ka ɲɛsin Talibi fani bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ min ye Talibi a kɔni ka dɔn a taama kɛ ka taa ani a ka artiste festival ba min n'o kɛra Dokaw fɛ yen ka dɔn Segu kɛrɛnkɛrɛnna Tamanikaw fɛ yen n'o ye Sherif Usmani Marani Adara ka dugu ye ko ni a ka cɛba in u kun welelen n'u kɛnɛ in kan u taara wa u ye i ka dɔn darajaba sɔrɔ nin kɛnɛ in kan o kumana mɔgɔ bɛ se k'a fɔ min ye Talibi ye ko a bɛna ɲɛsin baara sɛbɛlaw ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an si jɔ k'an makɔnɔ. Radio Bamako 24. N'an bɔr'o la Ami yɛrɛ wolo a mɛnna min ye Ami yɛrɛ wolo ka album laban kɔfɛ a kun ye a kuma fɔ k'a fɔ ko a bɛna baara dɔw daminɛ o baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna na e ko al'olu kun forila wa olu ma kun fori min ye Faransi label ba dɔ bɔra Ami yɛrɛ wolo nɔfɛ o Faransi label min filɛ nin ye o kun ye baara dɔw ko fɔ k'a fɔ ko u ni Ami yɛrɛ wolo bɛna baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra a sɔrɔla ka taama dɔ senfɛ alimankaw fɛ yen a taalen o taama in senfɛ label in de ye a dɔnkilida cogo ye dɔnkilida sen jara u ye o kuma u kɔni y'a ɲini ka baara dɔw kɛ ni a ye o bɛ tali kɛ a ka album na fo ka taa se ka dɔn a ka kari yɔrɔ bɛ se ka yakubaya bolo cogoya mun na o kuma ani olu ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ ko u bɛna album international bɔ ani i ka dɔn ka di Ami yɛrɛ wolo ma wa a baara fanba bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Faransi o kɛra kabini san 2020 2020 nka karikan ni covid-19 ye waati ko bɛɛ lajɛlen sumayara o kuma o kun ye baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sumaya nka ninnu kɔni sera ka u dɛmɛrɛdɛ u temps kɔnɔna na ka se ka baara kɛ i ka dɔn hali n'o y'a sɔrɔ hali ma se ka i ka dɔn voyage kɛ nka u ni
kɔni ami u ye baaraw kɛ i ka dɔ diɲɛ subahana mansin ko do o kuma album kɔni mɔgɔ bɛ se ka jigiya k'a fɔ k'a baara bɛɛ lajɛlen banna o kuma k'a bɛna di i ka dɔ jama ma na ala ma baasi kɛ avril kalo tile 30 san 2021 wa a ye album in tɔgɔ da ko AY tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ami yɛrɛ wolo o kuma ko a bɛna kuma caman fɔ album in kɔnɔna na o kuma an bɛ dugawu don kɛ ala ka an si jɔ ka o makɔnɔ. N'an bɔr'o la Sidiki Jabate i ka dɔn a kɔni ye koba kɛ ko min ni a kɛra i ka dɔn kunun yɛrɛ kunun dɔ min Sidiki ko a teri min bɛ yen a ka jatigi min bɛ yen ni o kɔni yɛrɛ dilan ka lajaliba kɛ Sidiki kabini a ka kow daminɛ na lajali min n'a fanga bonyana n'o ye Da Transit ye Da Transit ka muso y'a sɔn den Sidiki yani a ka taa Abijankaw fɛ bawo bi sini a kan ka i ka dɔn ko ba kɛ Abijankaw fɛ o tuma yani a ka taa a fa kɛrɛfɛ bawo min ye Tumani Jabate n'o ye le maestro Tumani Jabate Sidiki fa a bɛ concert belebeleba la Abijankaw fɛ Abijan Radisson kɔnɔ sini sibiri ka kɛ ni avril kalo tile 10 ye wa o kɛnɛ in de kan Sidiki kan ka taa a fa dɛmɛ o baaraw la yani a ka taa a taara Da Transit ka nin denkunin kɛyɔrɔ in na nka a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban ni mun ye a ye i ka dɔ sanu lengo de bɔ a poche kɔnɔ k'o ta k'o di i ka dɔ Da Transit muso ma fɛn min n'a bonyana da ma k'a fɔ ko maa artiste la maa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye i ka dɔ ale bɛ maa minnu sɔn ale kan ka maa minnu sɔn o kana ɲaga ale la k'a fɔ ko se b'ale ka i ban ka ale sɔn wa ko Sidiki kɔni o ɲɛ dɔ yira ale la bi wa kɛra ka dɔ ɲiniɲini ko kasi ko min n'a bonyana Da Transit ma kosɛbɛ o kuma Sidiki Jabate nin baara in kɛ o kuma na o dugusɛjɛ bɛɛ a ye avion ta k'i kunda Côte d'Ivoire kan an bɛ dugawu don kɛ taa ni ka segin ɲuman ala ka o nɔgɔya an n'a bɛɛ lajɛlen ye. N'an bɔr'o la min ye Young Paul a ye i ka dɔn concert fila o de annulera a ka concert fila in mun de ye annulé ko i ka dɔn furuko o de tɛmɛna ani a ye ka dɔn Africa Scene cɛba in n'o ye Abu Jite ni ale de bɛ Bama Art ɲɛnamaya kalo daminɛw la san kalo ni ale ni Young Paul de kun kan ka concert in siɲɛ fɔlɔ kɛ nka a tiɲɛna ka sababu kɛ festival dongonaw ka festival ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a tiɲɛna min ye nin cɛ fila u ma ɲɔgɔn faamuya o hukumu kɔnɔna na fo kana kɛ concert filanan dati filanan bɔra o fɛnɛ ma se ka kɛ Young Paul dimina kosɛbɛ o dimi de kɔnɔ e ko a ma jigiya k'a fɔ ko Abu Jite bɛ ko la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a t'o la bilen o de kɛra sababu ye a taara n'o y'a sɔrɔ ani i ka dɔn a sini concert kɛnɛ ale tun b'a kan concert min n'o bɛna kɛ place du cinquantenaire la Wizkid fɛ ale tun bɛ ko in na nka bala a ka compte Instagram sanfɛ ka taa fɔ ko hey ne ka fanu ne yɛrɛ tɛ dɛ a kana taa mɔgɔ si den kelen de la ka concert la bilen a y'a kɛ dɛ fo ne yɛrɛ de ka concert wa ne ka concert yɛrɛ tɛ n tɛ fɛ ka n ka fanu foyi ye maa si ka concert kɛnɛ kan nin kuma in fɔra ka Instagram kan ɲininkali kɛra ko mun de y'a to a ye nin kuma in fɔ ka sɔrɔ a kan ka taa i ka dɔn sini concert la place du cinquantenaire la mais wa o place du cinquantenaire minɛn minnu bɛ yen o ye Bama Art minɛnw de ye mɔgɔw ye ɲininkali tɔ min kɛ k'a fɔ ko Young Paul a banna ka taa k'a sababu kɛ parce que Abu Jite ka minɛnw de bɛ yen wa walima ko dɔ tɛmɛna ani Bala cɛ Bala dun y'a jira k'a fɔ ko min ye Young Paul ye wari min ni o de fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ wa ko a ye wari in tilancɛ bɛɛ lajɛlen di Young Paul ma a mana kɛ cogo cogo k'a fɔ i ni karisa bɛ ɲɔgɔn na nin tɛ karisa ka ko ye nin ye ne de ka ko ye o tuma na ko min nin kɔni t'i ka kuma fɔta ye waati min na an kɔni mi communication na cogo min na mɔgɔw bɛ se ka taa concert kɛnɛ kan o waati kelen na nin man tɛ ka kɛ e ka kuma fɔta ye kuma min tɛmɛna Paul ani Bala n'o ye Balilu Monta n'a ni ɲɔgɔn cɛla ye o tuma na an bɛ dugawu don kɛ halisa ala ka faamuyali ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔr'o la Ibrahima Sisoko Iba One e ko cɛba in a ma i ka dɔ daraja wɛrɛ sɔrɔ ka fara a ka ko kan wa awɔ a y'o sɔrɔ min ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka cɛba min bɛ yen belebele min bɛ yen n'o ye Amisaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyid Usman Sherif Madan Aidara denkɛ n'o ye Iba fana ye n'a fana tɔgɔ Iba Aidara e ko o ma wele kɛnɛ belebeleba dɔ kan n'o ye siɲɛtalaw ka kɛnɛ ni a kɔni kɛra dɔgɔkun daminɛ na siɲɛtalaw ka kɛnɛ nin kɛnɛ in kan waati min na kuma fɔra k'a fɔ ko Iba welelen don wa ko Iba de ye parrain d'honneur ye Iba fana y'a kanu k'a fɔ ko ale ka artiste wa ko a ka di ale ye o de ka ye ale kɛrɛfɛ n'o bɛ tali kɛ a tɔgɔma Ibrahima Sisoko Iba One kan ko nin cɛba fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a kɛra kɛnɛ sahalenba ye kɛnɛ wasalenba o kɔfɛ min ye i ka dɔn Iba One a y'i kunda Moptikaw fɛ yen kan o tɛ dɔwɛrɛ ye nka yan'a ka taa Mopti sa a ye nisɔndiya
ko belebeleba ta ka ɲɛsin a ka i ka dɔn sécurité kelen ma sécurité min n'olu bɛ tugu a kɔ i ka dɔn ka taa ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnamayɔrɔ la a ye apasi kura pɛlɛpɛlɛnin a y'o labɔ k'o d'o ma ko kumana ko a kɔni o fɛnɛ kɛra ko balini koba ye o la o kuma sigini o ye wa ko i b'a ye nin balina ko in ta ka ɲɛsin o ma ko ye Iba Wane surtout sulta mena dɛ a fa ye a fɔ yɔrɔ Moptikaw a bɛ k'an lamɛn dɛ a fɔ sige mais dono kuma ye mɔgɔ kana na ko ɲɛwa do dɛ an ti tɛmɛ ten sɔrɔ maliyɛn b'a ko parce que k'a dir'o ma ko ne n'a fɔ n ko nana ko ne fɛnɛ n'an ta fɔ sinon n ta in mɛna sa dɛ Iba a bɔlen a y'i kunda Mopti kan min ye i ka dɔn cɛba min bɛ yen ni o ye kulu ye o kuma na Kulubali ale ka association n'o bɛna tali kɛ parti politique kan bɛnkan ni association min ni a bɛna taa ɲɛnamaya Moptikaw fɛ yen n'o o y'a kulumu karili ye ko a kun tɛ a y'i bolo ɲɛsin maa min ma o ka ye nin kɛnɛ kan o kɛra Iba Wane de ye wa Iba Wane a y'a wele ka taa wa u kɔni u ɲuman sera Mopti wa Iba Sele ko min y'an ka golomasire tabaa ye n'o an ka sɔrɔsiw olu de y'a kunbɛn nisɔndiya ani bɛrɛbɛrɛ la ni Ala ma baasi kɛ sini Iba kan ka concert belebeleba kɛ stade Barema Bokum na Moptikaw fɛ yen Glajaw bɛɛ lajɛlen bɔlen don o tuma na an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye waati sera k'a kun cɛ ko an ka ministre des sports ko min ye concert ye ko bɛna bali ka kɛ an ka stade kɔnɔna na o tuma na min ye 26 mars concert wo c'est-à-dire omnisport concert k'u bɛna bɛɛ lajɛlen jɔ ka sababu kɛ min ye Mali ndolantankɛnɛw ko concert kɛyɔrɔw tɛ o fana n'a fɔ don nin ye kibaruya kɔni min bɔra ka bin Ala ma mɛ o tuma na concert caman dun bolo dalen n'o ye nin min da sigi an ka bi kunnafoni la kuma galamani kun bɛ Sulemani Tarawele bolo surtout Bamako fait tout, j'avais fameux faire, on est à Radio Bamako 24. Plus qu'une